بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المعاشر في لاتي فيلاج بأمو بلاج نفون إسلامك فوليه نوعلك كشناك هناك بركة بلا وتعالى دل على كوكا أني أو بلا جلنبو أو بسم الله أو كجمك حكم كنا له نو دين بروي مي جمك أنا بقول كسيان كرمو ما هنيك كرمو بسم الله ولا ساك بروك أني ويه دين كنا فنونا inafanya fawe kateme dine baro la daimi nimi wati bin ame je ka boroke oka anga jamuka temelum bela jilna antum ka kuma ambalma hiji don fe ka hiji baraka chuo nyefo uli anya chama fo ula abetise ka foka banga ala kuma bo fora anga hiji de fana chama tara halni ato tolime munu mataflo ame do ko munu tara ala ka bara no wawi munu yara fana bi ala ka tagali no wawi an kuma fenre fana kan o fana fotuma sisan amina do seli ko nala no ye seliba fana femba do be akonnala no ye laye femi ani kiri mun bala amina jeka baroke o de kambi manga bima welle o ya ankara mo el haji Sheikh Umar Traoré ma do wolente dunante angani jamu kan kenega wa dunante dine bara buna ku fana kan jamana ko nani jamana ko ka daire ka wulika jo anaka chesrika anga kimime komentural no nyomira mbuye o juma misri almamido kadawka karamo fana do abe fiqhu lakala ni ko ani walanda chama ni fanu chama lakala are ka dimala ngomira mbula ani aka chesri chama were dine bara ko nala أنا لدينا جك بوركبي أمي أنكر مو بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنكر مو أمي يفوكي ولين ماندو كايتانو أنا ويلي جابيلا أنا نيجي على أنا بروي فهم غمينا فنيا فوق مدمنا وي سليدو بعمي مكانت كنوي أما فما كل ليا مدمنا ليا يرمي أنا كيرود من بالا سلامي أكونه. الحمد لله رب العالمين. نعم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. نغلمي كالله يا كتلا بالله يا مني. نعم. أمبي مين فو على الله يدو لوكاتو يا فقول الله يا بكاني شاتون تزبهو مانا دهوة بغامين بكاندي ودهواتي مانا والما بافقو شاتون تزبهو مانا يوم لدها أبي كاندي الله يسلم بك دومي. نعم. بو ويه تعرفوا أنا الله يبدوني فمي بغامي مكان سلبا دو ودهواتي. جموعي رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. كما هذه الأضواهي كيا وبك الله يفكو منفو ننو الله يموني موني أكو كسنة أبيكم إبراهيم ما نكون أفا نوي إبراهيم نيو أكسونا دي. نعم. وسجنا كاين الكلام ما دوما داكو وما لنا أكمنا فيها. نايل لا يفهمون بالا لكن كل شعارات حسنة. الله أكبر. ما نقول له يا نيا أسرق أفرا أسيدين كيلو ما نقول إبي براجي كيلو سرع بلا. الله أكبر. بو أكوفتوني وكو على كلا سيبي نجسوفو بي عن شعره تكلين. bona munu sibi na fo ko mu be tukumina o ka mise nyonga akuku halini ya sorido kulli kulli sha'ratin hasana mana aye o jabinna o mana we fentugui wala anga sharatu kon be mindo la bashatun tuzbahu taqaruban yawm al-adha mana bagane do mimbe kandga ki yera magara alala akuna allah yadu mana ka ke alakama kake ala barka dai ala utala yi si joka sami teme abo santime lela kan labla bila mana o selin o kumei o barka da do ala fe ka ala barka da mana abida bo de kam mana o ko fetuguni kiri no bala kiti mimbe la hiala o de sunay mana imam maliki ka tafsirala o de sunay sunayala o dona ni fendo modoy sabi alakraka kuma kando la sallallahu alaihi wasallam wa idha ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudahiya falyumsiku an sha'rihi wa azfarihi ni ay salikalo na yu yitma mina
adun bɛ fɛ ka lahiya fa Allah ye ni kɛra n'o ye kana sɔni fara tigɛ kana si tigɛ ka bɔ i farikolo la i bɛ siw ni sɔni fara ko bɛɛ lajɛlen to yen k'i yɛrɛ bɔ fɛn ɲɔgɔn ya hijiden kelen ka naamu ta ale tɛ fana tɛ fɛn tigɛ ka bɔ a si la f'a ka tila ka baaraw la mana o ye o iradatu min fɔra o b'a yɛrɛ ko wajibi tɛ mana o de b'a yɛrɛ ko wajibi tɛ a seginna k'a fɔ a ka kumakan wɛrɛ la ko umirtu bil udhiyati fa hiya lakum sunnah ne kira yamaruyala ne ka lahiya de bɔ wajibi don ne kan nka aw min ne mantu ye e k'a dɔn sunna de don aw kan a fana seginna k'o fɔ jagoya tɛ bon ni jagoya tɛ ka ban ni sunna don n'a se b'i ye dɔrɔn mana i b'o kɛ bon lahiya in fana rasulu sallallahu alaihi wasallam a y'a ka diinɛ laseliw kɛ makan san 10 ani kɔ lahiya ko nin ma don a ka diinɛ na mana a donna de mana fi hijrati thaniya mana hijra san 2 mana lahiya ko farala an ka diinɛ kan ka baw ye baara kɛ n'a ye mana o de an bɛ se ka min fɔ ala jɔn yɛrɛ de kan ka lahiya bɔ yala bɛɛ sunna don bɛɛ de kan wa wala a kɛrɛnkɛrɛnnen don maa dɔw ye bon lahiya an b'a dɔn sariya la kuma dɔw la a bɛ maa dɔw kɛrɛkɛrɛ ka dɔw to yen nin yɔrɔ in na yan a bɛ kɛrɛkɛrɛ maa min ye hɔrɔn ye o mana yusanu lil hurri mana a bɛ kɛ sunna ye hɔrɔn ye mana min ye cɛ don ou bien ye muso n'i ye hɔrɔn ye o kumana saghiran aw kabir denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan mana muqiman aw musafir i bɛ taama na o i sigilen don lahiya ye sunna aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan bon nka mɛ a ma maa min ye jɔn ye ni jɔnya hukumu tun bɛ yen mana a to o tigilama kan fo ni makɛ yɛrɛ fana sera ka jɛn n'a ye k'a faga mana o de ye mana sunna don o y'o ye malikiya ye min fɔ a la a bɛ sunnaya ni cogo la tan ni an kɛlen kɔfɛ ka lahiya dɔn a n'a kiri dɔn sisan bagan jumɛnw kan ka kɛ lahiya ye parce que an b'a ye dɔw bɛ saga faga dɔw bɛ misi faga bagan fasɔn jumɛnw bɛ k'a kɛrɛnkɛrɛnnen don bagan dɔ la wala bagan bɛɛ bɛ k'a ye ni bagan minnu bɛ k'a ye jumɛn fana ka fisa ni bagan bɛɛ alhamdulilahi rabbil alamin bagan minnu bɛ kɛ a ye o ye bagan naani de bon bagan naani min don hali n'i y'a sɔrɔ o bagan ninnu ni kungo kɔnɔ bagan wɛrɛ jɛra ka den sɔrɔ o t'a la mazhab malikiya la kɔni o kumana o tɛ kɛ lahiya ye o bagan naani na saga mana ba misi mana ɲaamɛ nin bagan naani b'a la lahiya ye bon nin naani na an ka sariyatigiw ye nin tila naani in tila k'a kɛ fɛn sigiyɔrɔma 12 ye fɛnɛ voilà ka 12 ya yɔrɔ ye jumɛn ye saga cɛman bɛ yen a saga min kɔ gɔsilen o bɛ yen mana a musoman bɛ yen o ɲɔgɔn bɛ ba la o ɲɔgɔn bɛ misi la o ɲɔgɔn bɛ ɲaamɛ na o kana naani saba sigiyɔrɔma 4 o ye 12 ye b'o la o b'a fɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ka fisa ni a bɛɛ ye mana malikiya la mana o de ye saga ye saga de ka fisa n'a bɛɛ ye malikiya la sabi sariyatigiw anw ka mazhabu cɛw y'a lajɛ alakira ye lahiya ko fɔ ko nabila ibrahima ka sunna don bagan min kɛra k'o den kuma bɔ o de kɛra saga ye bon k'o kɛra ka ni saga ye ka da min kan saga sogo yɛrɛ a ka di ka tɛmɛ bagan tɔ ninnu sogo kan mana o de ye saga ka fisa n'a bɛɛ ye wa saga min don saga jigi bon kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko ne fɔra ko saga bɛ k'a ye ni gere min na dun dɔw fana b'a fɔ ko non ko gere t'a la k'o tɛ k'a ye gere bɛ min na o gere tɛ kɛ n'a ye o a bɛɛ bɛ kɛ lahiya ye voilà ni saga jigi kɔni don k'a gerema o de kanulen don nka ni gerenda fana bɛ yen baasi t'o la bon o bɔlen kɔfɛ saga min kɔ gɔsilen don nka o kɔ gɔsilen o de ye sagajigi ka fisa n'a ye n'a ni sagajigi bɛɛ bɛnna bonya ni tulɔli la nka min n'ale kɔ gɔsira ale kɔkɔra k'a bonya k'a tulɔ ka tɛmɛ sagajigi kan mana ale bɛ kusa ni sagajigi mana sagajigi bɛ bɔ premier na ale bɛ kɛ premier mana sagajigi bɛ da o kan sagamuso bɛ da o kan o kɔfɛ bon o sagamuso la o fana ka kusa ni nɔniya tɔ nin bɛɛ ye n'i ma sagajigi sɔrɔ i ma saga kɔ gɔsilen sɔrɔ i ka kɛ sagamuso ye o ka kusa ni tɔ bɛɛ ye ka kusa ni misi ka kusa ni ɲaamɛ ka kusa ni o ye ani ba ni saga bɛɛ ba bɛɛ o tuma na n'o sagako bɔra a la ba bɛ da o de kan sɛmɛndiya la yɔrɔ an ka mɔgɔw
caman bɛ ba ma man di olu ye ala ka fɔ n'i ma dɔwɛrɛ sɔrɔ ko ba lahiya la dɔwɛrɛ b'a kɛ ka mɔgɔ sabati sariya tɛ mɔgɔ ɲɛnajɛ ma a tɛ maa ka choix fɛn walima an ka sigida la nin bɛɛ de b'a kɛ nin an ka n'o sariya de b'a lajɛ de min bɛ yen n'o ka ɲi mana o de ko bakɔrɔn o de bɛ da sagamuso kan mana n'o kɛra ba min kɔgɔsilen don n'o fana bɛ yen o bɛ da o kan nka n'o ni saga bakɔrɔn fana kɛɲɛna bonya ni kulɔli la walima a kulɔra ka tɛmɛ bakɔrɔ kan ale fana bɛ kusa n'o ye mana sagamuso bɛ da ale kan bamuso bɛ da ale kan o la wa ni o bɔra yen sa maza malikiya dɔnni b'o fɔra ɲɔgɔn kɔ mana yala ɲaamɛ o de ka fisa o bɛ da ba de kan wa ou bien misi de bɛ da a kan a dɔw ko misi dɔw ko non ko ɲaamɛ de bɛ da o kan mana o kɔnɔ misi n'o dara a kan misi turalama ani min kɔgɔsili o kiti fana bɛ i n'a fɔ nin don in cogo o kɔnɔ ɲaamɛ fana b'o cogo kelen la o kiti bɛ i n'a fɔ o cogo kelen na mana nin ye bagan qualité min b'a kɛ o bɛ ɲaɲɛ ordre la cogo min na ala an karamɔgɔ faamulen kɔfɛ yala i ye baganw fɔ ka da ɲɔgɔn kan cogo min na yala lebu dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ bagan dɔw bali ka kɛ laya ye wa alhamdulilahi rabbil alamin lebu bɛ yen minnu bɛ yen ni bagan ka lahaya bɛ tiɲɛ n'o ye bon o kosɔn an b'a ɲini lahiyasanaw fɛ mana u ka lajɛli kɛ bagan na kosɛbɛ n'i bɛ ka bagan san i k'a lajɛ lebu mun bɛna fɔ i k'i jija olu kana sɔrɔ depuis a santuma o ka fisa k'a san ka na so ka n'a ye dɔ k'a fɔ nin b'a la a tɛ bɛn mana ninnu fɔ kun ka kɔ a ɲɛ mɔgɔ kana taa bi fili kɔnɔ lebu min bɛ a la rasulu sallallahu alaihi wasallam o kumana bara'i o bɛ a lakale ka hadisa dɔ la k'u nana alakira ɲininka ko kɔni ma yutaqa fi dahaya o kumana mun de bɛ yen n'olu kan ka kɔlɔsi lahiya la o kumana a ko min kan ka kɔlɔsi lahiya la alakira y'a bolokɔnden 4 a y'o sinta ko fɛn 4 bɛ yen ko lahiya kan ka kɔlɔsi olu kana y'a la bon o fɛn 4 na a ye min fɔ a la a ko bagan min bɛ yen n'a bɛ sigilizi a sen kelen bɛ k'a dimi nka sariyatigiw ye o walawala ka da se o ma ko sigilizeli min ko don n'i y'a ni baganw bɔra k'u ka taa dumuni na baganw bɛ taa k'a to yen ou bien n'u bɔra ka yaala u bɛ taa k'a to yen sen dimi gɛlɛya kama n'a ye nka n'a bɛ sigilizi ani baganw bɛ tile ka tɔgɔma u bɛ na ɲɔgɔn fɛ o bɛ k'a ye baasi t'o la bon o kɔfɛ tuguni o ko bagan min bɛ yen ko awaru min ɲɛ kelen man ɲi mana ɲɛ kelen tɛ yeli kɛ o mana o fana k'o tɛ wasakɛ lahiya la nka ɲɛ min don n'i y'a sɔrɔ jɛya bɛ ɲɛ kili kan nka jɛya t'a beli o ɲɛ bɛ filɛli kɛ baasi t'o la ni jɛya b'a la nka jɛya in ma beli ka filɛli kɛ baasi t'o la n'a fɔra ko ɲɛ kelen man ɲi k'a tɛ se ka kɛ lahiya ye o kumana wali aw la ale amuya min jeune do dun o mana o b'a yɛrɛ k'o tɛ se ka k'a ye ala o tɛ se ka k'a ye o kɔnɔ o ye alakira ye bana lebu filanan min fɔ naaninan ye min ye min banalen don maridu marida o kɔnɔ al-udhiyatul maridatu lahiya min banalen don o fana tɛ se ka k'a ye o kɔfɛ tuguni al-ajifa mana min pasalen don o kumana pasali min don la shahama laha n'i y'a ye hali sɛmɛ tɛ a la kɛn tɛ a la o bagan qualité fana o man ka kɛ lahiya ye a fasalen fo k'a dama tɛmɛ o man ka k'a ye bon ni kira ye bolokɔnden min fɛ na min bɛ k'a la bara b'a fɔ de ko ale alakira y'a bolokɔnden 4 kɛ ka nin fɛn 4 calcule a n'a yɛrɛ b'a lakale a b'a bolokɔnden 4 kɛ tan ko alakira bolokɔni ka jan n'ale bolokɔni ye dɔrɔn ko sinon ko a fana ye nin fɛn 4 fɔ nka sariyatigiw ye lebu wɔɔrɔw ye fɛn mun bɛ yen n'olu bɛ lahiya beli ka k'a ye mana olu fana bɛɛ bɛ don nin hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ bagan min bɛ yen ni a gere karilen don bon o la n'i bɛ bagan san bagan gere kɔlɔsi n'a karilen don joli b'a la a ma nɔgɔya mana o man ka k'a ye joli ma kɛnɛya nka n'a nɔgɔyalen don gere karilen tɛ sogo fɛ a tɛ jate golo fɛ mana a tɛ fɛn tiɲɛ sariya la bon o la n'a nɔgɔyara baasi t'a la n'i ye lahiya san n'i y'a di denmisɛnninw ma i janto la kana t'u bila ɲɔgɔn na ka kɛlɛ kɛ n'u ye ɲɔgɔn tu sisan ka dɔ gere kari o tɛ bɛn bon gere kari b'o cogo la ni dɔ sen karila ka kɔn lahiya ye dun mana a tɛ o fana tɛ wasa kɛ fo hata sariyatigiw y'a jira i kɛ to k'i ka saga kan tigɛ a bitɔ n'a gere karila muru ma da ka k'a kan tigɛ fɔlɔ n'a gere karila a cayana
o na siyen fono kala abito ka kandege saka fono ci acana o ko rodne na mina na doron ko lahiya do ki yera ko la sala ni problem ko naso bo ku fono mo jola na ku tigalendo ni ku klara saba min tigara na bi kilembo mana na charano do ne doron ati wasake bo klo fono mo jola ni klo min tigara o bi ye klo fara a min fara la bi si klo fla sabanama o kuma na fono ti wasake min tigara no ka chango seben ka teme klo klale sabai o ti wasake ala o kuma na baga min fono be ni anyi dengelen karlendu bashi tola nga na kara flaidu mana bashi bike ala foni ya soro baga in korola koren kono ni di bona bana nodo bashi tola wala o baga min fono be ya la balo ala na la balo li fa klora ala saka wulika jo kenfe mana bashi tola o bo min bi ni manya ba farkulu la farkulu bangi no fono damatemena o to wasake la yala o hona wal ma baga min be ni adda kasabora ale kumbe fendala nga kofe da kasabo ina na chuaka o to wasake nga na kara asuli wi da kasabola bashi tola sabe ni da kasabora kana do aka nyima ko nana peut-être yo no bisaka ya sokola sharatu ko fe bon o ye fe o bi defoke ala o kuma o lasda baga mun be lebu kacha anga sharau tu be achama do ko min nunu fora e raki jando la bisat mamina ibi fen chamando o kuma ala wala nunu ye lebu do ye o kuma la yalla wala ankara mo ko fe fe nyingal do ke ambe fendo yi anga jamana en kono ma chama mbake ni sharia ko chuda la yala mauka je la yala o kiribe churi tumadola anga jeka saga kelen san ka ke la ye wala ame delika minke wati dola ka mishi faga ka ke tonton ka clan nyonti yala obi boli ke la yala wa alhamdulillah rabbil alamin anga shara konna awde bisaka ke bisaka ni dongo futa wala ma bisaka hakilla wara de fo mana suno sharatu ko na fe mbeka ko sobe mana fe a cham abeka ka saka ani ba au ka je ko sa anga dina tasra be ko tibe saka ani ba o fly atibe fiu manika jawla ma ka jawla anga dina tasra be ama ba misi ani nyame ka je ola o kuma na tasra be sonoma fo imam maliki fono imam maliki maswama mana amma so ama prevu chama bi bisu hudebiya ala kala ta to kunu makani ko ye mawje hadiya la bo bebi fa dongili ngamo olu to ko rete kili hadiya anu dahiya olu takili o kuma na ala kala ye ma do modo jiala ka se ma wolon flama olu jera misila u jera nyamena bo o koso madabu to tasira to yaira ka bebe hadiya ye libitani baga mu makka mana hijiro me min faga o de to ko hadiya an me min faga kan to am ta hijila o de la ya sabi hijiro di saka sali o do sele kana bo ko sabe o mana saliba do samano bi gabakuru min bo o be bla luka sali nona hata o be du yere mina no mina shara ko kana sele kana bo adu sabi jamaka bo to wona jamaka ta faruka ko sabe bo wala imam maliki mason sabi ko kiyasa yolu to ye kiyasa ke maliki mason muna aya yere de ko suna ya mana ala kara ka suna ula ka foka ka je ka suna kilinge o manaw ayi darula la nunu ya ke ngame maliki mason ko na eta bagan kilin ta bagan kilin o yoyi o bo muna amaso fene anya yi alakara ka kuma kauna ne alakara nona sallallahu alaihi wasallam ko mana ko daha bi kabshayni amla hayni ay lahiya kan sagaji fly wa sagaji fly akon inda la awwal follow law bi kan daga tumamina ay kando di akona ko oye alakara rata sallallahu alaihi wasallam hadha li muhammadin wa li ali muhammadin Allahu akbar ne alakara naka sumo yotai ko sabe ako la saka flana bina kandiga tumamina koni saka mbi kandiga liman okmana amana amana bi wa saddaqani mana min ummati Allahu akbar okmana wala alakara ya boti bo so maza maliki ya yayi o ya mantunta yi bo ala yare yayi so kono maza maliki ya yayi ati be aka je ka misisa ati je aka okmana nyamesa
ina fa ala kira ye kelen fa yɛrɛ n'a ka somaw ye ne bɛ n'i ka laya fa i bɛ o ŋaniya o ye n'i ka somaw ye nka e yɛrɛ k'a b'i yɛrɛ lɔ ka kelen bɔ kuma na e yɛrɛ diinɛ ni ŋaniya na k'o di fandaw ma o kuma na i ka dugu fandaw do sa o k'a bɔ i ka so kɔnɔ k'a yɛrɛ ko diɲɛ fandan bɛɛ ni o kɛra i yɛrɛ t'a la o ye tabaru o ye ko baasi t'o la o kɔnɔ o kɔni bɛna sati gulondow la wala ni ye malikiya ma sɔn a ma o de ye nin ye kira yɛrɛ y'a kɛ tan mana o kosɔn malikiya ko i yɛrɛ kelen b'a san nka mɛ i b'a ye burusi kɔnɔnaw na a b'a fɔ la ko burusi kɔnɔna maa dɔw b'a kɛ kɛcogo la ka jɛ ka misi san k'a kɛ tan da bon malikiya kɔni ne y'o maa ye i b'o ka taasira la an b'a fɔ ko layi jusi a tɛ maa kelen wasa du o du bɛ yen ni aw jɛlen don problème dɔ la i n'a fɔ duba dɔw bɛ yen olu t'a sɔrɔ cɛkɔrɔba fatura fɛn dɔ tora a kɔ bɛɛ bɛ jɛ o nafa la o wari de bɛ na a bɛɛ bɛ jɛ o la o de bɛ kɛ ka du ta amma ni aw jɛra k'o dɔ ta k'o dɔ lahiya la o tɛ kɛ lahiya ye o mazamalikiya la kɔni o tɛ kɛ lahiya ye ala o kumana min ka ɲi a kelen kelen bɛɛ bɛ dɔ san walima maa kelen o k'a san mana k'a fa o de y'o ye ni ye lahiya kɔni a kiti ka ca ka ca kosɛbɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ sigiyɔrɔ kelen na nka ala kumabaw fɔra bamananw ko ni nɛn kɔrɔta la hakili bɛ fɛɛrɛ yɔrɔ sɔrɔ donc ni min fɔra ne nin faamuna ka nin minɛ ka baara kɛ ni nin ye a dɔ la caman bɛ faamu layako la an bɛ Alahu taala deli ala k'a jira an na hɛrɛ la an karamɔgɔ waati n'a cogoya kama dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu kɛ dakuruɲa laban b'i m'an bolo sariya bɛ fɛn dɔ fɔ ani ko dɔ bɛ se ka kɛ diɲɛ bɛɛ la ou bien dugu bɛɛ la an b'o kelen fɔ ka dugawu k'o kan layafa min filɛ nin kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ an bɛ se ka fili kaloko jate la an bɛ seli kɛ ka ban pewu seli kelen ka laya bɛɛ fa dugu kelen k'a ka laya fa a nana fɔ de ko ko seli ye sini n'o fana kɛra sariyatigiw bɛ mun fɔ a la ko u ka seli in ka ɲi ala b'a minɛ ten sini ye seli ye ko nka bi ta b'u bɔ sini u tɛ seli kɛnɛ wɛrɛ bɔ bilen o ye sariyatigiw ka fɛnw ye bon o filiw la ni mɔgɔw lakunna na o ka kusa kosɛbɛ n'i ka saga fana tununna i ye dɔ wɛrɛ sa a tununnen yira min kanunnen don i k'a fila bɛɛ faga bon ani tuguni ka fɔ faw fatura ka laya b'u ye ayi la ti b'u ye ka maa salen ye ayi sidina ali ka fɛn dɔ bɛ yen la kumakan dɔ bɛ yen ko ala kira y'ale yamana k'a ka laya bɔ a ye kuma bɛɛ a b'a bɔ a ye olu ma kɛ hadisa kɛnɛma ye hadisatigiw fɛ yen ani dɔnnibagaw ye fɛn caman f'o la mana an bɛ dugawu kɛ ka kuma jɔya ala ka san caman yira an na ala k'a ni yɛrɛ sara mana ala k'i jɛɲɔgɔn baarakɛla ala k'a bɛɛ sara télévision sotigi yɛrɛ n'o ye hajara ye an bɛ dugawu k'a ye ala k'a n'a kɛnɛ to mana ka diinɛ ala ka diinɛ ala k'a dɛmɛ ala ka diinɛ ala k'a kɔrɔta ka sija n'a ma seli min bɛ ka na ala k'a sangɛrɛ ɲɛna minnu b'o kɔfɛ ala k'o caman k'an ɲɛna salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu an bɛ segin ka an karamɔgɔ ani an ka alimami fo n'o ye Elhaji Sheikh Umar Tarawele ka bɔ Ɲɔmiranbugu la ni alimami dɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ni lakalanikɛla fana don olu jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ ka d'a kan fɛn dɔw tun b'an ka jamana kɔnɔ minnu tun ye fanga di an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ ka tunu o ye an ka majilisi ninnu ye nka hali bi alhamdulilayi olu mɔgɔ kelen kelen dɔ bɛ ale n'a ɲɔgɔnna caman olu de jɔlen b'a kan u ma sɔn k'a bila u bɛ ka lakalaniw kɛ i bɛna ni kɛ kitabu ye ni kitabu o kitabu mana na i bɛ u sɔrɔ yen nɔ u b'i ka darisu d'i ma fi sabilillahi ta'ala an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ hali bi ala ka u bolo mɛn nin baara in na u ka se ka cɛw caman labɛn minnu fana bɛ se ka nin baara in ta ni Alahu taala sɔnna a ma an bɔra k'a fɔ cogo min na laya ye sunna de taabolo caman na wala taabolo bɛɛ lajɛlen na jagoya tɛ o kama ni ala ma se nɔgɔya maa min ye ka n'i yɛrɛ jagoya la yukallifullahu nafsan illa wusaha ka n'i yɛrɛ jagoya ka n'i yɛrɛ kɔrɔ ala ye ko min nɔgɔya i ma kana a kɛ i yɛrɛ kan jagoya ye nka ni ala y'a nɔgɔya min i sera ka kelen bɔ ka fila bɔ ni ala ye se yɛrɛ fana kɛ mɔgɔ min i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma se kɛra ye e sera ka kelen fila saba o sɔngɔ b'i bolo k'a sɔrɔ i yɛrɛ i sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen wala i balima dɔ bɛ yen ala ma se ka ale ye e fana ka fɛn dɔ san ka taa d'a ma ale fana k'a ka denbaya ɲɛbɔ sira la ni maa min ye nin kɛ i ye jigituguba kɛ ala bɛ don i ni fɛn dɔ cɛ i yɛrɛ sigilen tɛ ni fɛn min ye an bɛ Alahu taala deli a kɛcogo ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye ala ka layaw nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ala ka a fagadon fana yira an bɛɛ lajɛlen na an balima minnu taalen no hiji la ani minnu bɛ sira kan ka taa hiji la an bɛ Alahu taala deli ala ka sira nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ala k'u ka hiji kɛ hiji minɛlen ye minnu fana bɛ yan ni ala ma sira nɔgɔya o ye fɔlɔ ala ka san nataw la ala ka sira nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka taa ka t'i ɲɛ da kira dayɔrɔ kan ka taa hiji baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sallallahu alaihi wa sallam an bɛ segin k'an ka alimami fo ka wale ɲuman dɔn ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ ko waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين